Nin ye suratu Ibrahima ye naam suratu Ibrahima ale ye kuranna suran 14nan de ye 72nan don jiginni na aya 52 kelema 831 harafu 3461. Madina suran dɔ don madina suran don bisimilahi rahmani rahimi Allahu a'lamu bi muradihi bizalika nin ye kitabu de ye an ye kitabu in jigin ka na e Muhamadu lamini ma yalasa i na maaw labɔ ka bɔ kafiriya dibi caman kɔnɔ ka don limaniya nɔɔrɔ jɛlen ma ni maaw yɛrɛ dabaa ma ka diɲɛ ye ka taa se masa ka siratigɛ ma min ye masa tanunen ye ala mana nin ye kalansira fila ye ala alahi ka alahi in sigi da kɔrɔ o ye badali ye wala atfubayani Ɔ n'a kɛra arafu ye mubtadaw ye Alahu ala ala min ni fɛn bɛɛ bɛ ale fɛn bɛ sankolo la ani fɛn bɛɛ n'o bɛ dugumakolo la bɔnɛ bɛ kafiriw ye kabini lazaba la min ka gɛlɛn olu minnu n'u bɛ ɲɛnamaya kanu n'o kuntaala ka surun lahara kan u bɛ maaw bali ka bɔ ala ka sira jɛlen ma u bɛ sira in ɲini jɛngɛlen ye o tigilamaw u bɛ fili la n'a ka jan tiɲɛ na an ma cili kɛ kira si la fo n'a ka maaw ka kan de yalasa kira na bangali kɛ u ye ala bɛ mɔgɔ lafili n'a y'o filili kanu ala bɛ mɔgɔ kanda n'a y'o kandani kanu ala o de ye se masa ye o de ye kiri bɛnnen ye minnu bɛ juma kutubaw fɔ cari u b'u banban aya minnu kan nin y'a dɔ ye awɔ ko kira cira awa n'a ka mɔgɔw ka kan de yalasa na bangali kɛ mɔgɔw ye ko la ko kutuba ko a ka kan ka fɔ ka banga de nin ye u ka dalu dɔ ye naamu wala b'a di anw ye Musa ci n'an ka aya 9 ye an ko de e k'i ka maaw labɔ ka bɔ kafiriya dibiw la ka sɔrɔ limaniya nɔɔrɔ ma i ka maaw hakili jigin ni ala ka donw ye ala ka nɛɛma donw silamɛw ye a n'a ka lazaba donw kafiriw kan jugu malo don e ka nisɔndiya don ye dɛ hali ni jugu fan fɛ ni lazaba don ale fan fɛ e fana ka hɛrɛ sɔrɔ don ko donba minnu kɛra ko an k'an janto la ayamula dɔw y'a jira ko diɲɛ don bɛɛ ayamula dɔw y'a jira ko lahara don minnu lahara don don kelen Musa kisira don minnu na Musa ka kisira ka bɔ Firawuna ma don minnu na o don ninnu maa kan ka hakili jigin hakili to a la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ala kira bangena don min sallallahu alaihi wasallam o sera mɔgɔ kan ka hakili to o la o n'a ɲɔgɔnnaw ka i hakili jigin ala ka donbaw la ko baw kɛra don minnu na i k'a dɔn k'a fɔ ko alaka bi o ni limaniya cɛ badiri don badiri kɛra nin don in de la n'o don sera i bɛ taa si a tɛ k'a fɔ ko o fana ye fête ye wala fɛn wala silamɛya ka sali dɔ ye ayi taasibila don don taasibila don o tɛ baasi ye a dalilu kuranɛ kɔnɔ o filɛ nin ye wa zakirhum bi ayyamillah naam dalilu caman bɛ yen o fɔlen na sabalibaa kelen bɛɛ lajɛlen ye n'o ye barikadalibaa ye barikada ka ca E ka tuma ta se tuma min ni Musa ko a ka mɔgɔw ma a ye Ala ka nɛɛma ko suma aw kan tuma min ni Ala y'aw kisi ka bɔ Firawuna dungew ma olu bɛ aw ɲini ɲɔgɔnya lazaba la gɛlɛman na u b'a den cɛmanw kantigɛ u bɛ musomanw to yen nɔ kɔrɔbɔli bɛ yen ko a ka o aw la ka bɔ an ma yɔrɔ azimun ka bon e ka tuma taasi ni aw ma ye ladɔnniyani kɛ n'a ye barika da ne ala ye ni tawhidi ni batu ye n b'aw jiidi nka n'aw kafiriyala ni nakarili ye ani fisirinkaliya ye ne ka lazaba n ka ɲangata ka gɛlɛn de. Musa ko a ka maaw ma, n'aw kafiriyara aw yɛrɛw ani danfɛn bɛɛ minnu bɛ dugumakolo la u bɛɛ lajɛlen, i k'a dɔn ko ala kaaribaa don, masa tanunen don. Yala maaw ka kibaruya ma na aw ma wa minnu kɔnna aw ɲɛ n'u ka maaw ko don ani adakaw ani samudakaw ani maa minnu nana olu kɔfɛ, maa si t'u dɔn fo ala u caya kojugu bolo. U ka kiraw nan'u ma ni dalilu jɛlenw ye, mantonw y'u bolow segin u dabaraw la nimisa bolo, u ko anw an kafiriyara ni fɛn ye n'o y'aw ci bihi n'o ye, anw an bɛ siga la fɛn ɲɛ ne bɛ k'an wele ka na o ma, o b'an kɛ siga la ka taa fɛ. U ka kiraw ko yala afilahi shakun, siga bɛ ala la, siga bɛ ala la, ala ka kelenbantiya siga b'o la. Han daliya bangalenw b'a jira ko foyi tɛ foyi tɛ ala sitahimana, foyi tɛ bato sitahimi ni ala kelen pe tɛ. Siga tɛ ala la, fatiri samawa n'a danna ni yɛrɛ ye wasara sankolo dali sintiba de ala ye ani dugumakolo. Ala bɛ aw wele ka taa ka bato ma yalasa a na yafa lakum aw ma. Weleli nafa bɛ aw yɛrɛ de kan, aw ka bato nafa foyi tɛ se ala ma. Naam, yalasa a na yafa aw ma ka minɛ ka junubu kelen kɔrɔw la. Ala bɛ aw yakaru ka taa sanga ma min tɔgɔ fɔlen don. U ko aw ma kɛ fo maaninfin de ko anw yɛrɛw ɲɔgɔn na, aw b'a laɲini de ka anw bali ka bɔ fɛn ma n'a kun kɛra n'an faw kun b'o batu. A ye na an ma ni dalilu ye min bangalen don. U ka kiraw ko u ma, anw ma kɛ fo maaninfin de komi aw ɲɔgɔn na, nka ala ala de bɛ fonisereya mɔgɔ kan n'a y'o tigi kanu ka minɛ a ka jɔnw na. A man kan anw ye an ka na aw ma ni dalilu ye fo ni ala ka diɲɛ de. Limanajɔnw k'u jigi da ala kelen pewu kan. Yala mun de bɛ anw ye n'an t'an jigi sɛmɛ ala kan? A b'a di ala ye anw kanda an ka siratigɛw ma. Anw bɛ muɲu fɛn kan n'a y'an tɔɔrɔ. Jigidabagaw k'u jigi sɛmɛ ala kan. Maaw ko maa minnu kafiriyara u ka kiraw ma, wala an bɛna aw labɔ ka bɔ an ka dugukolo la, wala ka segin ka don an ka diinɛ la. O ma ye wayi de ka na o ma, walahi an bɛ tɔɲɔnikɛlaw halaki, an bɛna aw sigi dugumakolo kan olu kɔfɛ. A ko o dɛmɛ a bɛ mɔgɔ de n'o siranna ne ka jɔyɔrɔ ɲɛ, n'a siranna n ka bagabagali ɲɛ. Kiraw ye dɛmɛ ɲini ni ala ye u ka mɔgɔw kan. Maa kannagɛlɛn bɛɛ lajɛlen jigi waro la ani di n'o kati ka gɛlɛn, jahanama b'a ko o b'a ko wala a b'a ɲɛ o b'a min kabini ji la sadidi, n'o ye nɛn ni joli ɲaami ji ye. A b'a diyagoya min de, a yɛrɛ tɛ surunya n'a b'a kunu nɔgɔya la. Saya bɛ na a ma fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a sɔrɔ ale ma kɛ sabaga ye. Lazaba b'a kɔ n'o kolo ka girin. Maaw mankutu maa minnu kafiriyara ni u ma ye olu ka baara a bɛ komi n'a bugurinjɛ de ni fiɲɛw gɛlɛyara fiɲɛw ka cili gɛlɛyara ni bugurinjɛ in ye don na ni o fiɲɛ ka gɛlɛn u yɛrɛw tɛ se kafiriw tɛ se ka minɛ fɛn ye n'u y'o baara diɲɛ na foyi sɔrɔli ka baraji la a ko min y'o ye o de ye fili ye ni o ba ka jan tiɲɛ na Mamadu Lamini yala e ma walima filɛlikɛla yala e ma filɛli kɛ wa anala k'a fɔ ala a ye sankolow da ani dugumakolo ni tiɲɛ ye n'a y'a laja a bɛ aw lataga ka bɔ yen nɔ naam a bɛ na naam ni danfɛnw ye n'o ye danfɛn kura ye min bɛ bila aw nɔ la o ma kɛ a fɛn gɛlɛnba ye alala ala kan danfɛn bɛɛ lajɛlen bɔra an nana an bɛ kiyama kɛnɛ kan an bɛ kiyama kɛnɛ kan kɔlɔsili bɛna dabɔ danfɛn bɛɛ lajɛlen bɔra sa lilahi ala ka kɔlɔsili ye jami'an o bɛɛ lajɛlen lafile minnu ye kɔfɛmɔgɔw ye olu kɔ maa o maa n'u y'u yɛrɛ kuncɛ bonya anw anw kɛra batolibagaw ye aw ye yala aw aw ye ɲɔnibagaw ye wa ka bɔ anw ma ka bɔ ala ka lazaba ma ka an dɛmɛ n'o ye kabini fɛn dɔ la yala a bɛ se ka tɔɔrɔ dɔ ɲini wa aw minnu ye ɲɛmɔgɔ ni patɔrɔnw ye ɲɛmɔgɔw ko ni ala tun y'an kanda an fana tun b'aw kalan ko tiɲɛna an bɛ de bolo yan nɔ a dama ka kan anw ma u b'a fɔ ko tuma na k'an b'a kɛ cogo di a ko feere min kɔni b'an bolo silamɛw tun b'a fɔ ko ni diɲɛ ko ni jarabi y'an sɔrɔ ko an ka muɲu ko an ka sabali an ka damakasi caman to yen nɔ u b'a fɔ ko munna a ye n'an ka muɲu an k'an da de o tuma na u bɛ fɔlɔ de k'u kolo fɔlɔ jahanamadenw u bɛ fɔlɔ ka kolo u bɛ kasi si bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɛsɛ fo k'u da fara san ba yirikaw la u t'u jaabi o tuma na u b'a fɔ ko a ye to an ka sabali an ka muɲu o tuma na silamɛw tun bɛ muɲu diɲɛ la gɛlɛyaw kɔrɔ ala tun b'a falen ni ɲuman ye an fana ka muɲu jahanama kɔrɔ a ka ca ala fɛ ala bɛna a falen ɲuman na u bɛ muɲu san ba yirikaw la foyi tɛ bɔ a la u bɔr'u da ni fiɲɛ cɛ sawa'un a dama ka kan anw bolo yala an jɔrɔla wa wala an sabalila boli yɔrɔ tɛ an ye ala k'an kisi sɛtanɛ bɛna ka dusukuru kalan an b'a ɲini ala fɛ ala kana o jira silamɛ si la ala k'an ni silamɛden bɛɛ lajɛlen kisi sɛtanɛ ka dusukuru lamɛnni ma jahanama la Sɛtanɛ ko n'o ye ibilisu ye tuma min n'u ye kow ban kow kiirila ka ban pewu min bɛ don arijinɛ o donna min bɛ don jahanama o donna jahanamadenw ye ɲɔgɔn dalajɛ ale la inna Allah a bɛ k'a dɔn ko ala ala y'aw layidu tiɲɛ layidu la a ko sa ka kunun bɛ yen nɔ sarali bɛ yen nɔ a bɛɛ kɛra a y'a bɛɛ fɔ a ye A bɛɛ kɛra tiɲɛ ye nka ne ibilisu fana ye aw layidu nka ne y'aw fɔɲɔ ne ta bɔra a ma ne ko ko kununni tɛ kɛ kununni kɛra ne ko barajili tɛ kɛ barajili kɛra u ko bɛ kuma caya ko a y'a ɲamajɔ matila wa ma kana min sultanin dalu ma kɛ dɛ ne aw kan fo ninnu dɔrɔn de n y'aw wele a fana ye laminɛ a banna a ye ja lamɛnni kɛ n ye maa si a kana ne jalaki dɛ a y'a yɛrɛw de jalaki ne ma kɛ aw tulomagɛnbaa ye aw yɛrɛw fana ma kɛ ne tulomagɛnbaa ye ne n kafiriyara ni fɛn ye n'a ye n filankafoya la n'a ko ne ye ala jɛɲɔgɔn ye nkalon don dɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la ne tɛ ala jɛɲɔgɔn bɔ o ko ninnu ye Ala ko ko tɔɲɔnikɛlaw n'o ye kafiriw ye lazabu ye alimu min tɔɔrɔ ka bon u ye mɔgɔw ladon maa minnu limaniyara n'u ye ɲuman baara arijana sow la kɔfɔlɔn bɛ boli o jukɔrɔla la halakaw ni ma duumɛbagaw ye arijana in na ni u ma ka diɲɛ ye arijanadenw ka folikan arijana na a ye kisi de malikaw b'u fɔ ala b'u fɔ u yɛrɛ bɛ ala fo u bɛ malikaw fo maa lamini e ma filɛli kɛ wa cogo min ni ala ye ntalen da kelema la n'o seniyalen don la ilaha illallah ye a bɛ komi n'a fɔ jiri de ni o seniyalen don o ye ntamaraju ye a ju o sabatilen bɛ dugumakolo la nka a bolo a bɛ sanfɛ de la ilaha illallah a taayɔrɔ ka jan dɛ ilayhi yas'adul kalimu tayyib naam a b'a jiriden di waati bɛɛ lajɛlen na n'a ma ka diɲɛ ye ala bɛ ntalenw da maaw ye a dɔw la maaw fana waajuli minɛ Kelema misaliya n'o ye kuma jugu ye n'o ye komi filankafoya kuma a bɛ komi n'a fɔ jiri de n'o ka jugu u y'a ŋuna a bɛ dugukolo san nɔ sabati yɔrɔ tɛ a ye ala bɛ maaw dalanen sabati minnu limaniyara ni kumakan ye n'o sabatilen don ni maa su ni fatura o mana don kaburu kɔnɔ ee u mana burukɛlaw bɛ ka buguri don e la u bɛ ka buguri suru i kan tɛgɛkalaw bɛ k'u tɛgɛw ko senkolaw bɛ k'u senw ko e e tulo fan kelen b'o la fan kelen tulo bɛ mana dugukolo cikan na ka sɔrɔ i ma awɔ malika fila bɛ dugukolo ci ka na ka sɔrɔ i ma حين يحيي الله الميت نعم حتى يسمع قرع من كان ماشيا في جنازته نعم فيقيدانه ويقولان له من ربك duko munkar ani nakiru doko tɔgɔ ye malika fila in o bɛ ɲininka من ربك u bɛ ɲininka yala e ma ye jɔnni ye maa e bɛ jɔnni batu e bɛ mun batu وما نبيك e ka nabiɲuman jɔnni ye limana jɔn o b'a fɔ rabi Allah ne ma ye ala de ye ne ka diinɛ ye silamɛ de ye ne ka nabiɲuman ye tɔgɔ ne ka nabiɲuman Muhamadu sallallahu alaihi wasallam u b'a fɔ a ma e ka sinɔgɔ kɔɲɔmuso ka sinɔgɔ cogo la an y'a dɔn k'a fɔ e kɛra danganama ye kafiri wala nafigi a b'a ko n t'a dɔn n t'a dɔn ne tun bɛ maaw mɛn n fana y'a fɛn ɲɔgɔn fɔ n'u y'o fɔ nin fɔlen Umaru ibn Khattabi ko ala kira ma ko o tuma na ni malika minnu bɛna mɔgɔ ɲininka i ka ala la ani ka nabiɲuman la ko yala o b'a sɔrɔ hakili min filila diɲɛ la yan nɔ k'a b'a sɔrɔ o ɲɔgɔn b'i la a ko ko b'a sɔrɔ ɲɔgɔn b'i la a ko a b'a sɔrɔ i basigilen bɛ komi n'a bɛ cogo min ni limaniya sabatilen b'i bolo cogo min a b'a sɔrɔ i bɛ ten a ko a b'a sɔrɔ i bɛ ten a ko n'u ye ne ɲininka ne fana b'u ɲininka n'u ko man rabuka ne ko man rabukuma o tɛ ne ni ala dɔn cɛ o mɔgɔ mɔgɔ basigilen tɛ siran nin kɔrɔ e n'i m'i ka silamɛya kɛ ni nafigiya kɔni ye fo e dalen bɛ ala la i y'i ka silamɛya kɛ ni ikhlasi ye e tɛ siran nin kɔrɔ i tɛ ka foyi bato ni ala tɛ ɲininkali bɛ nɔgɔya ko bɛ nɔgɔya fasamantiya ko caman bɛ yen min bɛ nin ko nɔgɔya i ma a fasamantiyaw ka ca a fasamantiyaw ka ca hali hali k'an bɛ suran dɔn min kɛ ka su manto ni la ilaha illallah min ye o bɛ ka ɲɛ o bɛ jɔ labɛn nin yɔrɔ la aw minnu bɛ su yɛrɛ manto ni la ilaha illallah ye o jɔda bɛ nin yɔrɔ la a bɛ su dafa. nin yɔrɔ la. Bari ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ni a ye su dɔn, ni dɔ sigira a kun na k'a fɔ ko i bɛ min kɛ, hakili to a la. I fatura min kan, n'o ye la ilaha illallah ye, hakili to a la ko o bɛ su nafa. Ko kelen b'a fɔ kelen ma, hali an ka ɲininkali to yen, ni ɲininkali in bɛ kɛ komi i n'a fɔ tulonkɛ de, sabu a bɛ ka ɲɛfɔ a ye ka ban. Naam. Bisimilayi. Ala bɛ maaw ka dalani sabati, maa minnu limaniyara ni kuma ye, n'o sabatilen don ɲɛnamaya la, n'o ye diɲɛ ɲɛnamaya ye, ani lahara la, o ye kaburu kɔnɔna ye. Ala bɛ dɔnnikɛlaw komi kafiriw fili. Ala bɛ fɛn baara n'o y'a diya. Yala e ma filɛli kɛ wa ka turu mɔgɔw ma, n'olu ye Ala ka nɛɛma barika da falen a fisirinkaliya ye? Kurasikaw de y'o kɛ an'u ɲɔgɔnnaw. U y'u ka maaw jigin halakili du la, jahanama ko don. U bɛ don a la sabati yɔrɔ jan na. U ye sinaw kɛ Ala ye yalasa u na maaw fili ka bɔ Ala ka diinɛ ma. A f'u ma, a ye daamu n'a ka diɲɛ ye, a laban yɔrɔ a bɛ ka taa tasuma ma. Ɛ maa lamini k'a fɔ ni Ala ka jɔnw ma, liibadiya liibadi, a fɔ n ka jɔnw ye, jɔn minnu n'olu limaniyara, u ka sali jɔ. Ni liibadi ka jɔnw ka fo ka taa Ala ma. Ala ka waliju nin ka d'u ye dɛ, ka waliju wele ko Ala ka jɔn, foyi foyi man d'a ye k'o bɔ. Ee, Alqadi Iyad ale ko mimma zadani sharafan wa tiha wa kittu bi aqamsi ata suraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmad li nabiyya. Ale ye kuma fɔ. Naam, a fɔ n ka jɔnw ye k'u ka sali jɔ. Sali kɛbaa ka ca, nka a t'a jɔ dɛ. Jɔli de ka di a di cogo la, bɛɛ kɛ sali di a di cogo la. Naam, k'u ka nafagali kɛ kabini fɛn na n'an y'u garisigɛ la ka jaga bɔ dogo la ani kɛnɛ kan, ka kɔn don ɲɛ, yanni don ka na ni sanni feere tɛ o don na, teriya tɛ yen nɔ, o ye kiyama don ye. Nka al-akhillau yawmaizin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin, illa al-muttaqin. Ala ɲɛsiran jɔnw, olu ka teriyaw bɛ yen, komi aw b'a kalama cogo min. Ala ka muttaqina, o de kosɔn ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim. O kɔ teriw, hadisi Tabari ninnu, u ye hadisi caman nati yen nɔ minnu b'a jira k'a fɔ minnu ye ɲɔgɔn kanu Ala kama, minnu ye ɲɔgɔn minɛ Ala kama, ko olu ka teriya b'u nafa diɲɛ la, a b'u nafa lahara. Bari dɔ wulila ka taa bɔ dɔ ye, a taatɔ la, Ala ye malikɛ dɔ bila a k'a ɲininka ko yala e bɛna taa yɔrɔ min, e bɛ taa min fɛ yen, a ka dama don wa? A ka tagali ye dama de ye wa? A ko ayi. A ko tuma na sinji dɔ b'a ɲɔgɔn cɛ wa? A ko ayi. Fo a mana kɛ n y'a kanu Ala yɛrɛ jate kama, n wulila, n bɛ taa, n bɛ se a ma. A ko Ala ko k'a f'i ye ko arijana wajibiyara i ye. I y'a faamu, i taatɔ la, i sen bɛ da fɛn fɛn ka kalakala min kan, olu bɛɛ lajɛlen bɛ yafa deli i ye. O fisaya ka bɔ hadisi caman na n'o ye. Donc ka mɔgɔ ɲɔgɔn kanu Ala kama, foyi t'a bɔ. Naamu, Ala, ale de ye masa ye min ye sankolo da ani dugumakolo. A ye ji jigin ka bɔ ni san cɛ, a ye labɔli kɛ ni o ji in ye kabini jiridenw na k'o kɛ garisɛgɛ ye aw ye. A ye jikan kulun kɔlɔ aw ye yalasa kulun in na boli baji la ni Ala ka diɲɛ ye. A ye kɔ folon kolo aw ye, a ye tileden kolo aw ye, ani kalo duumɛbaa fila ye boli la. A ye su kolo aw ye yalasa aw na sabati o la, ani tile kɔnɔna, yalasa na Ala ka garisɛgɛ ɲini o la. O de ye laada ye. Ala ye aw sɔn kabini fɛn bɛɛ lajɛlen na n'aw ɲini a fɛ a ka musalako bɛɛ a y'a bɛɛ d'a ma a tile kɔnɔna k'a kolon kɔ tile kolonna su kolonna kolonna Ala ɲɛsiran jɔn ye su bɛ kolon Ala ɲɛsiran jɔn ye a bɛ wuli ka bɔ a ka sinɔgɔ la sinɔgɔ kolonnen b'a ye a bɛ wuli ka bɔ sinɔgɔ in na su kɔnɔna kolonnen b'a ye a bɛ wuli alabato min n'o nɔgɔyara a ma a b'o kɛ su kɔnɔna na tile kɔnɔna fana o fana kolonnen bɛ adamaden ye i b'i ka garisɛgɛ ɲini a wagatiw la a lɛriw la i b'i sagola baaraw kɛ minnu ka di Ala ye Ala sagona baaraw b'olu kɛ tile kɔnɔna na o de ye kolonni ye yan nɔ naamu Ala y'aw sɔn kabini fɛn bɛɛ lajɛlen na n'a ye Ala deli o la Ala ye adamaden bonya a ye fɛn bɛɛ lajɛlen da adamaden de ye adamaden fɛn caman bɛ olu dara adamaden ɲɛ nka adamaden nana o fɛn caman minnu sɔrɔ dugukolo kan walima dugukolo yɛrɛ Ala tilala k'olu di adamaden ma naamu n'a ye Ala ka nɛɛma jate a t'a dan dɔn dɛ adamaden fitiriwale walayi dɔnnikɛla don fitiriwale juguba don e ka tuma taasi ni Ibrahim ko ya ne ma ij'al hadhal balada e ka nin dugu in makan kɛ dugu basigilen ye Ala ye dugu kɛ hurumi joli ti bɔ a la naamu e ka ne yɔrɔ majanya ani n denw an ka boliw batu n b'a ɲini fɛ i ka ni n denw kisi boli batu ma ya ne ma i k'a dɔn boli ninnu u ye caman lafili de kabini mɔgɔw la boliw kɛra sababu ye maa caman ye sira bila dɛ o ye donna maa caman ni Ala cɛ naamu mɔgɔ min n'o tugura ne ka tawhidi n'o tugura n ko tawhidi la i k'a dɔn o tigilamɔgɔ o ye n dɔ ye maa min n'o ye n kuta e Ala e yafabaga de ye rahimun hinɛbaa ye ya an ma ne ne Ibrahim ye sigi lasigili kɛ kabini n denw na ni fɔlɔ ye o ye sɛnɛkɛfɛn don kɛ tana ye Allah a ko ale y'a ka kɔlɛ dɔ sigi kɛnɛ na ko sɛnɛ tɛ kɛ yen dɛ san dafalen bɛ kɛ san tɛ na a den Ismail ni Hajara de ko inda baytika i ka so yɔrɔ la n'o hɔrɔmala ka bɔ ya amma u sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye fo u ka sali de jɔ n y'i bila yen de sali de kama dumuni dun tɛ yan ji tɛ yan faj'al afidatan e ka dusukun kɛ kabini mɔgɔw la o bɛ kanu ilayhim ka d'u ma n'a kuma fɔ ko dusukun don dusukun bɛ kun bɛ jarabi yen na nka tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ kɛra yen fɛ dɛ warzuqhum i ka makankaw gɛrɛsɛgɛ kabini jiridenw na a dɔw la makankaw u na barika da Ala ye o kɛra dɛ ya anw dabaa ma e e bɛ fɛn dɔn n'an b'o dogo ani fɛn min n'an b'o banga foyi tɛ dogo wa ma yakhfa min shay'in foyi tɛ dogo ala Ala la dugukolo la wala sankolo la maa ma dogo bɛ nka ala ma dogo tɛ dɛ tanu bɛ ala ye ala min n'a ye sɔnni kɛ ne ma ka fara n si kɔrɔbaya kan Ismaila la a y'o di n ma k'o kɛ n den ye k'a sɔrɔ n si bɛ san 99 ani Isaka k'a sɔrɔ o si bɛ san 120 naamu ne ma wala ale dugawu mɛnbaga ye ya ne ma e ka na Ibrahima in kɛ sali jɔbaa ye i ka sali jɔbaa kɛ kabini n denw na ya an ma e ka ne ka dugawu minɛ ya an ma yafa ne ma ani n bangebaaw ma ni limaniya jɔn cɛmanw ma don min ni kɔlɔsili bɛ jɔ ala kira yɛrɛ tun bɛ yafa deli don o don astaghfirullah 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 han siɲɛ 70 tun b'a kɛ ka tugu ɲɔgɔn na kira. Naam kana ay kana Ala bisigiya ɲinanbaga ye ka bɔ fɛn ma ni dɔnkɛlaw b'o baara Ala b'u yakaru de ka na don ɲɛ ni ɲɛw bɛ bama o don na mɛ halakaw n'o tigilamɔgɔw ye teliyabaatɔ ye u kunkolo kɔrɔtabagaw ye u ɲɛw tɛ seginni kɛ ka na u ma u dusukun lankolonlen bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen ma fo kelen ka ko e ka maaw bagabagalen don ɲɛ ni lazaba bɛ na u ma maaw b'a fɔ minnu ye tɔɲɔni kɛ ya an ma e k'an yakaru k'an lasegin ka na diɲɛ na ka taa sanga ma n'o ka surun an b'i ka dugawu jaabi weleli bɛ an b'a lamina an bɛ tugu kiraw kɔ yala aw ma kɛ wa n'a aw kalila ka ko ninnu ye k'a fɔ wulili tɛ aw ye aw sigira maaw sigiyɔrɔ la minnu y'u yɛrɛkun tɔɲɔ a bangena aw ye cogo min n'an y'o baara bihim n'u ye an ye ntalen da aw ye a b'a to olu y'u ka dabaliw kɛ u ka dabali jugu la u ka dabali sara bɛ Ala de yɔrɔ hali n'u ka dabali kɛra ni kulu bɛ wuli kabini o la wa in kana makiruhum u ka dabali ma kɛ wa in kɔrɔ bɛ kɛ maa ye u ka dabali ma kɛ ni kulu bɛ bɔ a nɔ la n'a ye dɔw ko kulu ye hakika ye u ka dabali tɛ se ka yɛlɛma don diɲɛ cogo la ayi dɔw ko ayi ko a kɔrɔ de ye ko k'u delila ka kɛ muso dɔ ni kamalen dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ hakɛ to waati fɔlɔ la muso in ye muso furulen de ye muso in cɛ mɔgɔw y'a fɔ a ye ko kamalen bɛ don i muso kan cɛ ye ankɛti kɛ ala y'a kɛ kamalen in yɛrɛ tun ye rendez-vous di don min cɛ ye ankɛti kɛ a ko minnu minɛ cɛ labanna ka sɔmi k'a fɔ ko dɔ bɛ yen ɔ cɛ sɔminen sa a y'a sɔrɔ fara dɔ bɛ yen ni fɔɲɔ donna maaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ t'u bolo sigi fara in kan ka kali ni tiɲɛ b'i bolo i b'i bolo d'a kan k'a bɔ a kan foyi t'i sɔrɔ nka ni nkalon de b'i bolo n'i bolo d'a kan dɔrɔn a bɛ nɔrɔ a la komi a ma kɛ kira ka manton na a kɛra ka kɔn kira nali ye bon u ko k'u ka taa kali fara in na n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ bɛ muso bolo muso b'a bolo d'a kan k'a bɔ a la a tɛ nɔrɔ a la n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ t'a bolo ni muso y'a bolo da fara kan fo ni ye feere kɛ fo n'a tubira n'o tɛ a bolo in tɛ se ka bɔ a la cogo si la wa hali n'a tubira fo cogoya dɔw ka kɛ n'o tɛ a tɛ bɔ a la sisan cɛ ko muso ma ko ne b'a fɛ ne ni e ka taa kiri fara in na bari ne sɔminen bɛ ko dɔ la e bolo muso ko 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 a ka sumaya i fan fɛ a ka sumaya i fan fɛ n'a y'i diya hali sisan an ka taa bon a ko ayi ko an ka sini kɔnɔ sini 10 heures an bɛ taa u bɛnna o kan muso ye kamalennin wele a ye mɔgɔ bila k'a fɔ kamalennin ye ko a mako b'a la u ye ɲɔgɔn ye u kɛlen ka ɲɔgɔn ye a ko kamalennin ma ko yala fali t'e bolo a ko fali bɛ n bolo ɔ o waati takisi de tun ye fali ye u tun bɛ mɔgɔw ta fali de kan o tuma na ko kamalennin ma ko 10 heures waati i bɛna munumunu n'i ka fali ye an ka so da masurunya la an bɛna taa kiri fara in na ni i bɔra ni ne bɔra dɔrɔn i ka na ni fali ye ne b'a fɔ n cɛ ye ko n tɛ se ka taama ka taa e ka na ni fali ye i ka sin ka bala ka ne dɛmɛ ka n yɛlɛ fali in kan n cɛ yɛrɛ ɲɛna ala y'a kɛ kamalen nana ka na kɛ ni heure ye ɔ o tuma na muso yɛlɛntɔla fali kan parce que cɛ muso y'a jira cɛ la ko ale tɛ se ka taa cɛ ko donc i to n ka falitigi ɲini ye o k'i ta o kɔnɔna na a ye kamalen ye a y'o wele o nana o sinna ka bala ka muso dɛmɛ ka yɛlɛ fali kan a magara la cɛ yɛrɛ ɲɛna u taara ka taa kiri de fara la cɛ kalila k'a bolo da fara kan ka bɔ a kan k'a fɔ k'ale muso bɛ jɛnɛya kɛ fara ma nɔrɔ a bolo la o b'a yira tiɲɛ bɛ cɛ bolo muso nana ka na kali a ko n kalila ni ala ye o tuma na n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ sera ne ma ni nin ka n falitigi tɛ falitigi min filɛ ka se ma ni nin falitigi tɛ maa si ma se ne ma i y'a faamu bon. Ɛɛ a ko a b'a tɛgɛ da fara kan yɔrɔ min, fara bolila ka bɔ a kɔrɔ. Awɔ, parce que fara kamana ganna, a t'a dɔn a bɛna nin kiri tigɛ cogo min. Voilà, ko de kosɔn ko Ala ko k'u ka dabali tun bɛ faraw bɔ, kuluw bɔ a nɔ la. U ka dabali tun bɛ kuluw bɔ a nɔ la, parce que muso ka nin feere in kɛra sababu ye ka nin kulu in bɔ a nɔ la. Bisimilayi, kana Ala bisigiya a ka layidu fɔɲɔgɔnba ye, a ka kiraw la ni dɛmɛ ye. I k'a dɔn Ala se masa don, zuntiqamin lajutɔ dunke don. Nin ye don gɛlɛn wɛrɛ n'o bɛ na. E ka don ta se n'u bɛ nin dugukolo in falen, dugukolo in tana la ka kɛ dugukolo jɛman ye, ani sankolo b'olu meleke ka bɔ yen nɔ. Danfɛnw bɔra Ala ye, n'o ye masa kelen ye, n'o ye karabali masa ye. E bɛ junumukɛlaw ye o don na, u tugutugulen bɛ nɛgɛjɔlɔkɔw la. U ka dolokiw, o gitɔrɔnji a mɛnɛnen bɛ, wujuhahum nar, tasuma b'u ɲɛdaw labɔ, yalasa Ala na ni bɛɛ lajɛlen sara fɛn bɛɛ lajɛlen sara la n'a y'o baara. I k'a dɔn Ala ka kɔlɔsili ka teli. A ko nin kuranɛ in laseli don maaw ye, ani yalasa u na maaw bagabagali ni kuranɛ ye, u n'a dɔn k'a fɔ Ala batofɛn don, u kelen don, ani yalasa hakili ɲumantigiw na waajuli minɛ n'a ye.